Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago be tissu kalalenw na walima n'a be fɛ ka tissuw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago be qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba Jabarani filɛbagaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma. Radio Joliba lamɛnbagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na. Bi juma limanaw min ye avril kalo ye ale tile 12 sɔrɔ san 2024 limanaw min ye laadala jɛmukan min bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ dɛnɛ fo ka se juma ma. Kunnafoni di sɛbɛn kɔni mana sɛbɛnni kɛ ka fasiri kɛ ka ban. A jagoyalen bɛ anw kan an ka ye nin kɛnɛ in kan limanaw gafe ninnu k'u lakale bamanankan na a bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na. Awa an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma minnu sigin bɛ ka waati in kɔnɔ minnu bɛ k'an lamɛn radio Joliba ka Canal Plus sanfɛ 589 an b'aw fo minnu fana bɛ k'an lamɛn radio Joliba ka Bamako yan Segu Sikaso ani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen an ka bɔlɔlɔw sanfɛla fana n'o ye an ka page Facebook Joliba TV News ani Joliba FM fo ka taa se an ka page YouTube ma. Limanaw an lamɛnnen don nin bɛɛ lajɛlen ka maa maa bɛ k'an lajɛ kuma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ ɲɛna aw danse. Limanaw gafew bɔra gafe saba bɛ yan minnu bɛ yen n'an bɛna olu lakale o ye l'indépendant le Soft min bɛ l'indicateur du renouveau nin gafe saba olu bɔra awa seli halisa gafe sabanan kɔni bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ la o kuma na an ye min kɔni sɔrɔ an bolokɔrɔ bi o ye nin gafe saba ye an bɛna ninnu lakale aw ye. Limanaw l'indépendant in ka kuma la a ka kuma daminɛ na bi a y'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ Mali gouvernement ale kɛlen kɔ k'a lase k'a fɔ min ye bɛrɛbɛrɛlitɔnw ye k'a fɔ ko olu ka baaraw ka sonsoro ani jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ni politiki baara kasa bɛ olu nɔfɛ k'u ka baaraw sonsoro fɔlɔ yanni waati cɛ min ye o nɔgɔnni fɛ. Jamanaw cakɛda min bɛ Mali kɔnɔ yan n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ kunnafoni ko kɔlɔsili ma haute autorité de la communication a nɔgɔnni fɛ kunun yɛrɛ ale fana ye bataki kɛ k'a fɔ ko a b'a ɲini Mali kunnafonidilaw fɛ a kɛra sɛbɛnnikɛla ye o i kɛra jadila ye o i kɛra radio kumakɛla ye o i kɛra télévision ye o hali minnu bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔ sanfɛla la haute autorité de la communication ko k'a b'a ɲini u fɛ ko u kana sɔn fiyewu min ye politiki tɔnw ye walima minnu jɛkulu minnu bɛ yen n'u bɛ politiki baara kɛ ko k'u ka baaraw ko k'a lase u ka kunnafoni di siraw kan ko k'u sen bɔ u sen na. O nɔgɔnni fana fɛ kunun kelen in na limanaw min ye Mali kunnafonidilaw ka soba maison de la presse ale fana ye wele bila Mali kunnafonidilaw ma k'u kana sɔn fiyewu ka nin kumakan in labato n'o ye haute autorité de la communication HAC ale ka nin hakilila ninnu ye k'u kana sɔn ka don a da fɛ. Walasa kunun alamisa min ye avril kalo tile 11 ye ayiwa wulada yɛrɛ fɛ joona joona min ye comité de pilotage min n'o sigilen don Mali kunnafonidilaw ka soba kɔnɔna la ye comité de pilotage ayiwa ale kɔni ma sɔn fiyewu a ye nin hakilila in ta n'o ye haute autorité de la communication ka nin hakilila ninnu ye ko Mali kunnafonidilaw kana sɔn gouvernement ye hakilila min ta ko politiki tɔnw ka baara ka ɲɔngiri ni jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen ko bɛ politiki baara la ko kunnafonidilaw kana sɔn ka don o da fɛ ko kunnafoniw cari maison de la presse ɲɛmɔgɔw fana y'a jira k'a fɔ ko kunnafonidilaw fana kana sɔn fiyewu ka don o da in fɛ. N'i ye jateminɛ kɛ kunungo maison de la presse ɲɛmɔgɔba n'o ye Banjugu Dante ye olu farala ɲɔgɔn kan limanaw ka nin kuma in fɔ. N'i ye jateminɛ kɛ hakilila jiginna limanaw ka avril kalo tile 10 tɛmɛnen in na min ye ministrew ka laadara ɲɔgɔn min kɛra ni yamaruya dira jamanakuntigi colonel Asimi Goyita fɛ ko ka politiki tɔn minnu bɛ Mali kɔnɔ yan fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ko u ka baaraw ko ka sonsoro fɔlɔ ko ka sababu kɛ jama ka hakili walima jama ka nafa ani jamana yɛrɛ ka nafa bɛ fɛn min na ko k'o labato fɔlɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa sigikafɔ min bolodalen bɛ jamana kɔnɔ n'o ye dialogue intermalien sigikafɔ min bolodalen bɛ Mali jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ko o baara bɛ labɛn na waati min na dɔw bɛ fɛ ka o ko kɛ a damana ko ye
n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ gouvernement ko maa o maa bɛ yen k'i bɛ se ka don o ko la k'o ko tiɲɛ a bɛ se ka kɛ politique mɔgɔw ye politique mɔgɔw kɔni ka baara jɔra fɔlɔ n'a fɔra k'a fɔ o nɔgɔni fana fɛ n k'a fɔ baarakɛyɔrɔ min bɛ Mali kunnafonidilaw ka ko bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi n'o ye haute autorité de la communication ale fana nana communiqué kɛ k'a fɔ i kɛra arajo ye o i kɛra télé ye o i kɛra kunnafoni sɛbɛnnikɛla ye o hali minnu bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔ sanfɛ ko olu fana kana politikimaaw ka baara walima u ka kunnafoni k'u kana di u ka kunnafoni di siraw kan a kɔni kɛra dabaliban ye kosɛbɛ maison de la presse y'a jira k'a fɔ ko nin hakilila min filɛ nin olu tɛna don nin da fɛ sabu haki k'a bɔra ka minɛ a kɔnɔ haki bɛna fɔ a ye sariya sɔsɔ yɛrɛ de ta nin ko la i n'a fɔ maison de la presse ɲɛmɔgɔw ka kunnafoni fana na kunungo u y'a ɲɛfɔ cogo min na u y'a jira k'a fɔ ko maison de la presse kɔni bɛ jɔ i jɔyɔrɔ la fɛn fɛn ye kunnafonidilaw ka hakɛ ye u ka sariya kanabila yɛrɛ hukumu kɔnɔ liberté de la presse jamanaw ko bato an ka jamana kɔnɔ Banjugu Dante u y'a jira k'a fɔ k'u tɛna sɔn haki ka nin kuma in ma sabu haki yɛrɛ haute autorité de la communication a ye nin hakilila min ta nin ye ko yɔrɔ n'i ye hakili lajɛ maaw de fara faralen bɛ ɲɔgɔn kan ko min ma ko collège bɛɛ ka nɔnabila bɛ yen nɔ kunnafonidilaw ka nɔnabilaw bɛ yen jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka nɔnabilaw bɛ yen o collège min filɛ Banjugu Dante y'a jira k'a fɔ o collège ko n'i y'ale yɛrɛ ɲininka o collège ka hakilila tɛ nin ye ko nin kɔni ye haki yɛrɛ ɲɛmɔgɔ de ka wulila dɔrɔn a ye nin hakilila ta ka tugu jamana ɲɛmɔgɔw kɔ k'a fɔ ayiwa gouvernement ye nin fɔ o tuma na aw yɛrɛ kunnafonidilaw aw fana ka tugu nin hakilila in kɔ k'ale dan b'a la k'a fɔ ko ale b'a dɔn k'a fɔ collège kɔnɔ maa minnu b'a kɔnɔ kunnafonidilaw b'a kɔnɔ olu tɛ se ka sɔn fiyewu k'u sigi nin hakilila in kan k'a fɔ k'u bɛ kunnafonidilaw poro k'u daminɛ k'a fɔ u kana sɔn fiyewu min ye ko politikimaaw ka baara kunnafoniw ko k'o cari u ka kunnafoni siraw kan ko nin kɔni ye ka kunnafonidilaw u tɛna dan k'a fɔ ko kunnafonidilaw ka baara ka a minɛ nin kɔni ye ka démocratie yɛrɛ de sen fila siri k'a bolo fila siri bɛɛ y'a ka fɔ o tuma na fɛn fɛn ye aw kunnafonidilaw ye aw b'a ka baara la o tuma na a y'a ka baara jɔ ko nin n'o de bɛ kɛ yen haute autorité de la communication n'o ye haki ye a ye nin min kɛ nin ye a ye nin bataki min kɛ nin ye Banjugu Dante min ye maison de la presse ɲɛmaa ye a ko nin ye sariya sɔsɔ ye wa ko kunnafonidilaw tɛ se ka don nin da fɛ nin kɔni ye ka bonyabaliya de ta ka ɲɛsin Mali kanabila ma n'o ye liberté d'expression ye haute autorité de la communication wa ko a bɔra a ka minɛn kɔnɔ a bɛ minɛn min kɔnɔ n'o de ye ka kunnafonidilaw kɔlɔsi ka kunnafonidilaw ka kanabila k'o kɔlɔsi sariya kɔnɔna la ayiwa hali ni gɛlɛya yɛrɛ bɛna kunnafonidilaw sɔrɔ k'o kɔlɔsi ko haki bɔra o kɔnɔna la a y'i yɛrɛ bila minɛn kɔnɔ minɛn min bɛ yen n'o de ye ka kunnafonidilaw k'u fili nbɛda kan u ye k'u to yen walima u ka baara k'a fɔ k'u bɛna garan don u da la maison de la presse kɔni y'a jira k'a fɔ olu tɛna jɛ ni nin ye u bɛ wele bila kunnafonidila fɛn fɛn tara tɔgɔ ma haki yɛrɛ fɛ n'o ye télé ni arajow ni kunnafoni siraw n'o ye papiyew minnu bɛ sɛbɛnni kɛ ani minnu b'a di bɔlɔlɔw sanfɛ ko maa si kana sɔn haki ka nin hakilila ninnu ma limanaw ale hakilila kelen in na l'indépendant ka kuma la yɔrɔ ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna politique tɔn minnu farala ɲɔgɔn kan marisikalo tile 31 tɛmɛnen n'u y'a ɲini ko jamana ɲɛmɔgɔw furanjɛla fanga min n'ale waati sera marisikalo tile 26 tɛmɛnen na déclaration min kɛra marisikalo tile 31 n'u y'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka furanjɛla fanga waati min dira k'u k'a lajɛ u ka kalataw labɛn yɔrɔ ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna ye de o politiki tɔn kelen u fana m'u da de dɛ u bɔra ka jaabi kɛ u ka baaraw ɲɔngiriliko la u y'a jira k'a fɔ k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka wuli joona u ye nin hakilila min ta u ka hakilila in bɔ yen joona joona kab'an ban kuma na sabu politiki tɔnw nin ye dankari kɛtɔ ye fɛn na fɛn min bɛ yen ni a bɛ jamana sariya sunba n'o ye constitution 1992 a b'o sɔsɔ jamana sariya sunba kura min b'an bolo sisan n'o ye constitution 2023 ye a b'o fana sɔsɔ wa min ye politiki tɔn yɛrɛ ka bɛnkan u bɛ baara kɛ ni sariya min n'o ye convention des partis politiques ye a b'o sɔsɔ jamanaw ko nin fana ye an segintɔ ye ni yan'an ka taa ɲɛ nin ye segintɔ de bolodatɔ ye jamanaw waati kɛlɛ minnu kɛra don tɛmɛnenw na ala ma hinɛna général Musa Tarawele ka jagoya fanga min tun bɛ Mali kɔnɔ ko nin ye an segintɔ ye o waatiw de la maa minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛn in na n'o ye partie signataire de la déclaration du 31 mars 2024 ko u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka segin kɔ joona joona kab'an ban kuma la sabu politiki tɔnw u ka baara k'a fɔ ko k'a sonsoro walima association minnu bɛ yen n'u bɛ politiki baara kɛ ko k'a sonsoro ko sariya sɔsɔ don ka ɲɛsin u ma
u y'a yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko sisan u bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ minnu y'u bolonɔ bila nin sɛbɛn in na déclaration du 31 mars 2024 ko jamana ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko waati min na jamanakuntigi yɛrɛ bɔra ko sigikafɔ min bɛna boloda jamana kɔnɔ n'o ye dialogue intermalien ye n'ale yɛrɛ ko mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw ka sigikafɔ boloda waati kelen k'e bɛna dɔw ka baara ko sonsoro politiki tɔn ninnu y'a jira k'a fɔ ko olu tɛna jɛn ni nin kuma in ye u ye nin bataki kɛ waati min na gouvernement fana y'a fɔ k'u ka baara kan sonsoro limanaw n'i y'a lajɛ politiki tɔn dɔw ɲɛmɔgɔ dɔw fana kumana a ko la i n'a fɔ Useni Amion Gindo ni dɔw k'a ma ko Pulo ko nin kɔni janfan kɛnɛkan da dɔ de bilalen sen kan ko CNSP a n'a nɔfɛ jamaw ko waati min na u nana fanga na san 2020 waatiw ko jamanadenw ye wulikajɔ min kɛ ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ mars kalo tile 26 san 1991 ayiwa ko kabi o waati ninnu na kuma fanga na Useni Amion Gindo ka kuma don ko n'i ye jateminɛ kɛ ko kabi mai kalo san 2021 ayiwa ko ka ta o don fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi ale Useni Amion Gindo y'a jateminɛ min kɛ o ye k'a fɔ jamana yɛrɛ de ayiwa fɛn min b'a la n'o ye fara ɲɔgɔn kan ye kelenya ani ayiwa jamana k'a lamaloya walima ka maaw ta k'u bila kasow la ka mɔgɔw bila fɛn wɛrɛw la walima ka mɔgɔw lasiran fanga ɲɛ ayiwa ko kabi o don ayiwa k'o daminɛna Mali kɔnɔ Useni Amion Gindo y'a jira k'a fɔ décret min tara ka politiki tɔnw ayiwa k'u ka baaraw lajɔ nin cogoya la ko janfan don wa ko ɲɛfɔcogo si tɛ nin na ko ale kɔni bɛ wele dakan min bila maliden ɲumanw ye ani minnu bɛ yen ni u sɔnna k'a fɔ jamana awa a gulonnen bɛ maa min na n'o ye sɛnɛkɛlaw ye awa k'u kana sɔn fiyewu k'a fɔ ko hakilila minnu bɛ ka ta sisan a yɛrɛ ka kuma la n'o ye CNSP n'a nɔfɛ jamaw ye o tɛ sɔrɔsiw ye wa ko u kana sɔn fiyewu ayiwa gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ dangarikakɛw la awa k'u dɛsɛra ka baara minnu kɛ i n'a fɔ lakana sabatili kalan min ye kuran dili ka taa se kɛnɛya balo dili a n'a ɲɔgɔnna caman Useni Amion Gindo ko o ma se ka ɲɛnabɔ ko kun jumɛn na se bɛna kɛ politiki tɔnw ma Musa Mara fana kumana indépendant kɔnɔ Musa Mara ko nin ye se kɛtɔ ye Malidenw ka hakɛ u ka sariya min b'u lafasa awa ko nin ye se kɛtɔ ye o ma ale y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw awa n'o ye transition ɲɛmɔgɔ ye araba avril kalo tile 10 awa ko u ye hakilila min ta nin ye awa ko nin tɛ sigikafɔ ye nin tɛ k'a fɔ de ko ka jamanadenw don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Musa Mara ka hakilila la ko jamanakuntigi ka kuma min fɔra seli don ka a fɔ ko jamanadenw ka wulikajɔ kɛ u ka fara ɲɔgɔn kan dialogue intermalien ko ale ka jate la ko o dialogue intermalien min fɔtɔ filɛ nin ye awa ko o sira tɛ nin ye ko nin ye sira wɛrɛ de daminɛtɔ ye min ye farafarali ye jɛrɛjɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye commission nationale des droits de l'homme min ka baara fana ɲɛsinnen don buna hadamadenw ka jo sariya o lafasali ma ale fana bɔra ka nin kuma in fɔ k'a fɔ ko awa CNDH ko k'a bi ladilikan min di gouvernement ma awa o ye k'a fɔ ko jamanadenw ka kanabila taa ni ka segin ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛrɛjɛkulu sigi k'u kana sɔn fiyewu ka garan don o baara la o ye CNDH fana ka kuma ye hali diɲɛ ɲɛfɛ jamanaw nin ko in kɔnɔ kosɛbɛ n'i y'a lajɛ américains ka n'o ye u ka département porte-parole u ka kuma lasela u ka département d'état américain Matthew Miller ale fana y'a jira k'a fɔ ko gouvernement k'a lajɛ a ka segin kɔ joona nin ko in na yani a ka taa kɛ gɛlɛya ye wa u k'u labɛn ka kalataw labɛn min ye diɲɛ kelatɔnba ONU Organisation des Nations Unies ale fana y'a ɲini Mali fɛ a ka nin hakilila min tara a ka a bɔ a ma n'o de ye politiki tɔnw ka baaraw gulonni ye ko gouvernement ka segin a kɔ joona sabu k'olu yɛrɛ dabali bannen bɛ nin ko in na k'a fɔ politiki tɔnw ni association minnu bɛ jamanadenw tɔgɔ la ko ka olu ka baaraw ɲɔngiri ko a ma bɛn olu fana ma limanaw ni kunnafoni ninnu an ye ninnu bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la n'an bɔra yen fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko le soft limanaw soft y'a jira k'a fɔ Imam Mahmud Diko n'o ye Badabugu alimami ye a bɔra ka kuma a ko ale bɛ segin ka na Mali la foyi tɛna o bali yɔrɔ Imam Mahmud Diko bɛ jamana kɔ kan nin waati in na a bɛ Algérie faaba la Alger
a bɛ waati damadɔ bɔ sisan a bɛ kalo damadɔ bɔ n'i y'a lajɛ Imam Mamudu Diko bɔra ka kuma min ye bɔlɔlɔw sanfɛla la diinɛ ɲɛmaa min filɛ nin ye ni ani furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ka hakilila tɛ kelen ye nin waati ninnu na kabi M5 ko kɛlɛ baaraw tɛmɛnen kɔfɛ ni ale yɛrɛ de tun bɛ o M5 jama ɲɛma ka min ye Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ na ale ka fanga ka o dafiri n'i ye jateminɛ kɛ Imam Mamudu Diko waati dɔ la a tun bɛ makun kɔnɔ nka ko makun in a sama ka bɔ a yɛrɛ kan a ye laseli kɛ laseli min kɛra ja dɔ kɔnɔna la a bɛ se miniti 30 ɲɔgɔnna ma a kɛra seli don yɛrɛ Imam Mamudu Diko araba tɛmɛnen a ko min bɛ tali kɛ k'a fɔ ko ni Imam Mamudu Diko ka kumaw lajɛ a caman bɛ yen hali ni a ma tɔgɔ fɔli kɛ nka i b'a dɔn ko a kan bɛ maa min ma i n'a fɔ Fasiri b'a fɔ cogo min na o tɛ dɔwɛrɛ ye Mali premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye o la sa hali n'a sɔrɔ a ma Choguel kɔni ta tɔgɔ ma nka Fasiri y'a jira k'a fɔ ko a kan bɛ maa min ma o ye premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga ye sabu ko Choguel Kokala Mayiga ni maa minnu ye kɛlɛ kɛ ni bi n'a kɛmɛ ka wara guloki don a yɛrɛ la ka olu jatigɛ Imam Mamudu Diko ko bi o Choguel kelen in de bɛ o gɛlɛya kelen kɔnɔ wa ko a bɛ ka taa yɔrɔ min na a kɔgɔ de bɛ ka taa da kogo la ko fɛɛrɛ foyi tɛ o premier ministre kelen in bolo a kɛmɛ ka jamana bila kelen na wa ko n'i y'a ye ko Mali jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔna la bi a dɛsɛ bɛ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ka jamanadenw yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ko a kɔlɔlɔ walima a jalaki o tɛ bɛn maa fila kan o ye premier ministre ka baara ye ko an bɛ don min na ko bi malidenw k'a ye k'a fɔ ko ka farafarali ka ɲɔgɔn ye Imam Mamudu Diko ka kuma de ye nin ye dɛ ko maa wɛrɛ tɛ ko premier ministre walima maa min bɛ gouvernement ɲɛma ko o de ka baara don Fasiri n'o ye le soft a y'a jira k'a fɔ ko bi maa minnu ni Choguel tun bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ minnu jɛra ka min ye fanga kɔrɔ k'o dafiri a n'olu kɔ donna ɲɔgɔn ma bi a kɛra i b'a fɔ ko a ye sɔrɔdasiw tanu ka sɔrɔdasiw ka olu n'a y'u tanu ɲɛna i b'a sɔrɔ o kɔfɛ a bɛ tila ka taa kuma wɛrɛ f'u ye ko jɔnni de bɛ se ka danaya da o maa fasugu kan a tilala ka na k'i sen don a ko tɔ bɛɛ lajɛlen la ka tɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛkɛ Imam Mamudu Diko y'a jira k'a fɔ ko comité dialogue intermalien min sigilen bɛ ko ka malidenw fara ɲɔgɔn kan ko ka sigikafɔ kɛ Imam Mamudu Diko ko maa minnu b'a kɔnɔna la o maaw k'olu yɛrɛ fanga caman nɔfɛ ko olu bɛ se ka maaw fara ɲɔgɔn kan cogo di olu yɛrɛ dɛsɛra ka u bɛ jɛkulu minnu ɲɛma ka o jɛkulu maaw fara ɲɔgɔn kan Imam Mamudu Diko ye kuma in fɔ a diminen kosɛbɛ Haut Conseil islamique ɲɛmaakɔrɔ in a ko maaw bɛ k'a fɔ ko ale bolilen bɛ k'a dan bɛ Algérie a ko Algérie t'ale faso ye Algérie tɛ ale tɔɔrɔ ye ale bɛ segin ka na Mali la wa foyi tɛ se k'o bali ko maaw k'u sigi k'ale kɔnɔ ale bɛna a badenw a bɛna u cɛ la wa o yɛrɛ tɛ waati jan ye ko bɛɛ k'i sigi ka o kɔnɔ jamanaw sɔfiti ye nin fɔ dɛ n'an bɔra yen sanfɛ kalanso min bɛ yen ni u k'a ma ko faculté des sciences économiques et de gestion FSEG o syndicat n'o y'u ka baarakɛlaw ka lafasalikulu ye olu y'a jira k'a fɔ ko u bɛ baarabila la walima baarabila yɛrɛ daminɛna ka ban jamanaw a jala k'a fɔ lasɔmini sɛbɛn n'o ye préavis de grève ye tile 2 ɲɔgɔnna ka taa tile 3 fana na ni o ma mago ɲɛ a jala k'a fɔ ko min ye université ye n'o ye sanfɛ kalanso in ye jamanaw a jala k'a fɔ a lakɔli karamɔgɔw u ko ko u ka juru bɛ gouvernement la juru min don u ye examen minnu kɔlɔsi walima examen minnu baara kɛra k'a daminɛ san 2019 san 2020 ka n'a bila fo san 2021 la jamanaw wari minnu kan ka sara la wari ninnu a ma se ka di hali sisan o de la lakɔli karamɔgɔ ninnu u ye fara ɲɔgɔnba dɔ kɛ n'o ye assemblée o kɛra ntɛnɛn min ye mars kalo tile 18 tɛmɛnen in na ko baarabila u y'a bila sen kan n'i y'a lajɛ avril kalo tile 15 ka taa bila tile 16 la o bɛna kɛ baarabila kun fɔlɔ ye min ye a tako filanan ye o ye tile 3 ye o fana bɛ da o kan min bɛ tali kɛ n'i y'a lajɛ o kɔfɛ syndicat ninnu y'a jira k'a fɔ olu kɔni ye lettre ci ka ɲɛsin gouvernement ma min ye fonction publique ye n'o ye ministre min bɛ baara ko kunna ani forobaca k'u ma se ka jaabi nin ko in na an bɛ don min na ko bi olu yɛrɛ congé min bɛ d'u ma n'o ye sɛgɛnlafiɲɛbɔ ye kalo 2 o congé u ma se ka hali o jabɔ ka sababu kɛ ni kalan ninnu ye a bɛɛ kun ye kalandenw kana se ka fɔ u jigi kɔ jamanaw ka se k'u ka kalan kɛ nka o n'a ta o ta ministre in min kɔfilɛ olu la olu ka sɛgɛn yɛrɛ kama
ka se ka u ye examen minnu kɛ san 2019 kana bila san 2020 na a kun yɛrɛ kalanden yɛrɛ ka ca ni kalanso in na kosɛbɛ n'o ye FSEG ye a bɛɛ kun ye kalandenw ka se ka taa ɲɛ u ka caya u ka ca ɲɔgɔn kan cogo min na u ka se ka bɔ ɲɔgɔn kan sabu a jala k'a fɔ ni kalanso in yɛrɛ ale de ka kalanden ka ca ka tɛmɛ bɛɛ ta kan sabu bi bi na FSEG kɔnɔna la kalanden maa ba 40 o de bɛ yen nɔ n'a fɔra k'a fɔ olu lakɔli karamɔgɔw fana bɛ jija sugu bɛɛ la ko u ka kɛrɛfɛ saraw tigɛ ka di u ma u ko k'u m'o faamu o kɔni y'a falen baarabila la lemanaw min ye yan'an ka bɔ soft kɔnɔna la Orange Mali n'o ye nɛgɛjuruso min b'an ka jamana kɔnɔ yan Orange Mali ko a fana a bɛ fɛ ka bɛnkanni kɛ ka ɲɛsin a ka baarakɛla dɔw ma nka baarakɛla minnu don dɔw bɛ yen waatila baara de la a waatila baara in Orange Mali kɛlen bɛ k'u ka hakɛw kumaniya u ma n'i y'a lajɛ min bɛ tali kɛ cakɛda dɔ fana ale kɔni kɛlen bɛ ka wulikajɔ kɛ ka kangari da Orange Mali ye walasa ka se ka nin baarakɛla ninnu ka hakɛ bila u ka hakɛ kɔnɔ société civile professionnelle d'avocat SCPA ani Satis Partenaire k'u y'a ɲini Orange Mali fɛ nin baarakɛla minnu filɛ nin n'a bɛ se baarakɛla maa 700 ɲɔgɔnna ma n'u bɛ baara kɛ Orange Mali na waati ni waati ko maa 700 b'a la olu kɔni yɛrɛ de gɛnna ka bɔ baara la maa hakɛ yɛrɛ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ se maa 1000 ni maa 400 ma minnu bɛ yen ni Orange Mali cakɛda dɔ de ye o di u ma n'o ye société prestation ye n'o ye Satis Partenaire ye ale de ye nin baarakɛla ninnu bila Orange Mali ka bolo kan nka bɔ nana kɛ min kalama o ko kabi san 2022 Orange Mali kɛlen bɛ ka nin baarakɛla ninnu maa 700 k'u gɛn ka bɔ baara la gɛn cogoya wɛrɛ t'u la kun wɛrɛ ma fɔ a la min ye kabi Orange Mali ɲɛmɔgɔ kura in nana n'o ye Abubakar Sadik Diop ye ale kɔni kɛlen bɛ ka nin baarakɛla ninnu ka ɲɛ tinɛ kɛ u ye kunnafoni min sɔrɔla a ko la o ye k'a fɔ nin baarakɛla ninnu bɛ baara la dɔw yɛrɛ bɛ dɔw yɛrɛ bɛ hali san 17 baara la Orange Mali la nka u tɛ dɔwɛrɛ la ko contrat de prestation de dilen bɛ u ma waati o waati ye Orange Mali jɛ a bɛ se k'u gɛn ka b'u ka baara la a dun jarila k'a fɔ a k'u ɲinina ko contrat min ka d'u ma n'o ye contrat à durée indéterminée CDI o ma se ka di u ma bi bi in na ko in a taara ka taa bila min ye cakɛda min bɛ baarakɛlaw ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi n'o ye bureau international du travail ye ale kɔni ye ko in lajɛ a jala k'a fɔ baarakɛla ninnu kulu 2 don kulu fɔlɔ yɛrɛ olu contrat min b'u bolo o ye contrat de prestation ye kulu 2nan a jala k'a fɔ contrat bɛ olu bolo nka waati o waati Orange Mali ja a bɛ se k'u gɛn ka bɔ baara la min ɲinina min bɛ société civile professionnelle d'avocat Orange Mali ka ninnu bila u ka hakɛw kɔnɔ u ka hakɛ minnu bɛ yen n'o ye impôt INPS ka taa se kalo 24 o sara ani u ye baara min kɛ Orange Mali la n'a fɔra k'a fɔ hakɛ minnu bɔsira u la Orange Mali ka o hakɛw lasegin u ma kabi an b'an kuma na yɔrɔ Orange Mali yɛrɛ ɲɛmɔgɔ kabi nin ko in kɛra ale ma kala don i ɲinina ka bɛn n'a ye nka ko in a laban a tɛ ɲɛ min kɔ a bɛ taa laban na n'o ye sariya ɲɛkɔrɔla ye o de la ko Orange Mali bi bi in na u bɛ kunbala na nin baarakɛla ninnu ka hakɛ kɔrɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ le soft kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen limanaw fasidi sɛbɛn min n'an k'a ma ko l'indicateur du renouveau an b'a kun cɛ ni ale ye limanaw indicateur y'a jira k'a fɔ ko min ye Mali den minnu bɛ yen ni u bɛ Gabon n'i ye jateminɛ kɛ ko u ka bureau du Haut Conseil des Maliens du Gabon a jala k'a fɔ o bureau kura kan ka sigi nka ko Abibu Sila kɛlen bɛ k'i dulon bureau in na ko f'a ka sigi kura ye o de mankan wulilen bɛ k'i jɔ bi ni indicateur du renouveau ka kuma la ko a bɛ san 6 bɔ bi Abibu Sila min bɛ nin bureau in a ɲɛmɔgɔya nɔfɛ tuguni ko a bɛ san 6 bɔ Abibu Sila yɛrɛ tɛ Gabon nka a kɛn bɛ ka i yɛrɛ kɛ Gabon bureau du Haut Conseil des Maliens de Gabon a kɛn bɛ k'i yɛrɛ kɛ o ɲɛmaa ye Abibu Sila ye jɔnni ye Haut Conseil des Maliens de l'extérieur n'o ye Mali den minnu bɛ jamana kɔ kan n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn kɔnɔna la Abibu Sila de y'o bureau in fana ɲɛmɔgɔba ye Gabon fana ka bureau min bɛ yen a b'o ɲɛmɔgɔya de la bi limanaw ko maa min bɛ e tɛ jamana min na e bɛ se ka bɔ o jamana koɲɛ kalama cogo di o de la min ye dɔ bɛ yen o bɛ fɛ k'i kanbɔ a ɲɛmɔgɔya in nɔfɛ n'o ye Musa Jara ye Musa Jara in
ale de ko ko Abibu Sila bɛ Haut Conseil des Maliens lectureurs a b'o ɲɛmɔgɔya la kun jumɛn na ale yɛrɛ tɛ Gabon a bɛ san 6 bɔ bi k'a bɛ se k'a fɔ k'a bɛ kanbɔ ayiwa Gabon nin bureau in ɲɛmɔgɔya nɔfɛ kabi san 2018 Abibu Sila tɛ Gabon bi bi in na Musa Jara ko o tɛ se ka kɛ u caman de faralen bɛ ɲɔgɔn kan u bɛ fɛ ka sira da a ɲɛ nka ko Abibu Sila a yɛrɛ jɔyɔrɔ kama Haut Conseil des Maliens lectureurs a b'o ɲɛmɔgɔya la yɔrɔ maa dɔw bɛ yen a bɛ ka don olu n'u hakili cɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan attestation de reconnaissance n'o ye waleɲumandɔn sɛbɛn ye k'o di o dɔw ma ka se ka olu hakilila cɛ k'a fɔ ayiwa a ye tugu ne kɔ ne de bɛ se ka aw fara ɲɔgɔn kan a ye tugu ne kɔ ne de bɛ se ka Haut Conseil des Maliens lectureurs ne de bɛ se ka baara kɛ a ye tugu ne kɔ san caman gɛlɛya ma don baara in na k'a bɛ fɛ ka maa damadɔ de fara ɲɔgɔn kan k'o don olu hakili la nka Musa Jara ko o tɛna ɲɛ olu kɔni bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ san 6 min n'a y'o kɛ ale tɛ Gabon o b'a jira k'a fɔ sariya foyi t'a bolo bi a ka kɛ bureau du Haut Conseil des Maliens de Gabon o ɲɛmɔgɔ ye olu kɔni bɛna sira bɛɛ d'a ɲɛ bi a ko ka se ka bali limanaw ni Abibu Sila dun nana nin ko in kɛ diyagoya ye a bɛ se ka kɛ bureau kura wɛrɛ bɛ sigi min bɛ kɛ Abibu Sila ta kɛrɛfɛ o dun fana kɔlɔlɔntan tɛ Conseil des Maliens lectureurs dun mago tɛ mankanna bi Abibu Sila kan ka dɔn k'a fɔ ɲɛmɔgɔya o fana ye hakiliya ye a ka ko ta dɔɔni dɔɔni a ka se ka bɔ daba fɛ yan'a ka taa bɔ da fitinin fɛ limanaw n'an bɔra yen Kalabankura a yala k'a fɔ yen ko alimami alimami n'u k'a ma ko alimami Ɲɛntawo ko a tɔgɔ de alimami Ɲɛntawo a filɛ nin ka a kɔrɔkɛ de a baden kɔrɔkɛ fa kelen ba kelen limanaw k'o bɔnɛ a nin na n'i y'a lajɛ nin kɛra Kalabankura Isa Ɲɛntawo o de ye kɔrɔkɛ in yɛrɛ ye a y'o bɔnɛ a nin na alimami Ɲɛntawo limanaw n'i ye jateminɛ kɛ Bamakɔ sigida 5nan n'o ye Kalabankɔrɔ ye nin kɛra avril kalo tile 3 araba tɛmɛnen yɛrɛ ka araba tarata sufɛ ka dugu jɛ araba la Kalabankura a jala k'a fɔ min ye dɔgɔninma in ye n'o ye alimami Ɲɛntawo ye a si tɛ tɛmɛ san 14 limanaw denmisɛnnin fitinin a yɛrɛ baden kɔrɔkɛ dɛ limanaw a bɛ se san 40 ɲɔgɔnna ma den 3 b'a bolo musomanin 2 ani cɛmisɛnnin 1 limanaw a yɛrɛ baden kɔrɔkɛ ko kuma dɔ de tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye so tɔli dɛ so bɛ bili ni tɔli min ye ko o kuma dɔ de tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ ko mankan wulila u ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛmana la limanaw maaw bɛ bɔ min kalama alimami Ɲɛntawo n'o ye dɔgɔkɛ in ye san 14 ale de filɛ nin ka maramafɛn ta k'a fara kɔrɔkɛ kunna n'o ye Isa Ɲɛntawo ye limanaw u y'a cɛ ka taa n'a ye Gabriel Ture la nka joginda in a ma ku a la an bɛ don min na ko bi u ye dɔgɔnin yɔrɔ a ye waleya in kɛ waati min na a bolila nka polisiw sera k'a ɲini k'a ye k'a sigi jɔn na min bɛ tali kɛ a ko in kɔni kɛra a kɛra sababu ye limanaw ka sigida maaw dabali ban kosɛbɛ a kɔni minɛna a bɛ garde à vue la a bɛ lasogoli la nin waati in na k'a ye waleya min kɛ binkani wale don ka maramafɛn fara a kɔrɔkɛ kunna k'a bɔnɛ a nin na limanaw an b'a kuncɛ ni min ye Selengekaw fɛ yen ko muso 4 olu kɔni jasora maa dɔw fɛ ka taa ni u ye tun cogo ma se ka dɔn ni muso 4 in na n'i y'a lajɛ muso 4 ko seli yɛrɛ masuruna la ni muso 4 de wulila k'u bɛ taa sanni kɛ sugu la sugu selinaw walima u ka selifiniw ka taa olu san seli ɲɛkɔrɔla la a kɛra selenge de limanaw nin kɔni kɛra dogona yɛrɛ t'a la bɛɛ lajɛlen ɲɛ walen ɲɛna muso 4 k'u cɛ ka taa n'u ye nka kɔfɛ ko muso 2 b'a la olu bilala olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko u kɛlen kɔ k'u jaso ka taa n'u ye u taara n'u ye Selenge baraji fanfɛla la u taara u datugu so dɔ kɔnɔna la yen kɔfɛ muso 2 tɔ ninnu olu bilala nka 2 tɔ in halisa o kɔni bɛ nin maa kofɔlen ninnu bolo ka taa limanaw ko in yɛrɛ la dabaliban kɛra min ye maa min ye nin muso ninnu minɛ u ma laɲini foyi kɛ k'a fɔ ko an bɛ nin fɛ n'o ye rançon ye k'a fɔ a ye nin wari in di an ma o kɔni o kunnafoni ma di wa maa minnu ye nin baara in kɛ u ma se ka dɔn u taayɔrɔ ma dɔn hali an bɛ waati min na ko sisan a dun jarala k'a fɔ Selenge yɛrɛ tɛ dugu ye k'a fɔ nin ɲɔgɔnna waleyaw bɛ kɛ tuma bɛɛ Selenge ye yɔrɔ ye yɔrɔ min bɛ yen i b'a sɔrɔ yɔrɔ basigilen don bɛɛ b'i ka baara la sanubɔw ni jagow ni sɛnɛ o de bɛ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na an bɛ don min na ko bi limanaw Selengekaw kɔni dabali banna nin ko in na kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ nin muso 4 k'u minɛ nin cogoya la hali n'a sɔrɔla 2 bilala Welesebugukaw fɛ yen an bɛ don min na ko bi sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na a ko kɛra kun min na ka se ka o dɔn indicateur du renouveau limanaw an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ an kumana an b'a bila yan
o kuma kana ɲinɛ su in na ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jɛmukan kɛnɛ kan n'o ye jama ko de nɛgɛ kaɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye an bɛna an da don haki ka kunnafoni kibaruya min dira kunnafonidilaw bɛna ye kɛnɛ kan ani minnu bɛ politiko ɲɛdɔn ani politikimaaw ka baara sɔsɔrɔli min kɛra a ko kɔlɔlɔ bɛna kɛ mun ye an bɛna an da don a bɛɛ lajɛlen la ka a kunnafoni sɛrɛntɛ aw ye ni ala sɔnna bi su in na jama ko de ale kɛnɛ kan kuma na an b'aw fo dantɛ foli min na a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mɔgɔ